na seldon fɛ an bɛ fara ɲɔgɔn ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye wala ka san caman jira an na ayiwa an filɛbaw ni an lamɛnbaw fana ka don an bɛ dugawu fana ye siga t'a la ka d'a kan n'i y'a mɛn kumakɛla lamɛnnikɛla de bɛ yen siga foyi t'a la an b'u bɛɛ lajɛlen fana fo siga t'a la u ka timinandiya la ayiwa bi ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye ntɛnɛn ye ka dɔn seli tɛmɛnen tile 2 tɛ bi ye o fana kunnafoni minnu bɛ yen e ni wasa don olu la ayiwa a bɛ bisibasa a wagati ninnu na ka sɔrɔ kɛ ko bɛɛ n'a wagati don i n'a fɔ i b'a dɔn cogo min kunnafoniw fana ni seli wagati sera olu fana bɛ bisibasa nka a mana kɛ cogo o cogo kunnafoni tɛ ban fitinin minnu sɔrɔla an b'olu kamaru ɲɔgɔn kan kunnafoniw bɛna tali kɛ minnu ka sɔgɔmada in na olu de filɛ nin ye maa 40 ani damadɔnu cɛdenw don ni u laminɛla Bamakɔ aéroport Bamakɔ Senu ni o ye o tɔgɔ dalen bɛ Moribo Keita la o tigɛ dara olu kan nka jalaki minnu kun binnen don kan olu ma ɲɛdɔn tɛ kosɛbɛ nka yelen dara ko bɛɛ lajɛlen kan an bɛna tila ka an da don o kungun n'a ɲɛɲɛ la kunnafoni bakurubaw bɛ tali kɛ kosɛbɛ fana ni seli a kɛra lahalaya jumɛn na Bamakɔ yan nɔ a kɛra lahalaya jumɛn na an ka marabolo kɔnɔna la an bɛ taa kunnafoni damadɔni ta marabolo kɔnɔna la ni Awa Tafili Ture y'a ɲɛkɔ min ka segin an bɛ don ni kunnafoni ninnu cɛ ma. An balimaw aw danga na kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni min ni an b'a daminɛ ni kunnafoni ye min kɛra kunun kari yɛrɛ a yera ka fɔ maa 42 ɲɔgɔn na ni o jateminɛlen don ka fɔ ko Côte d'Ivoire kaw don olu kɔni tigɛ dara olu kan aéroport Bamakɔ Senu na a ko kun bisibasalen don maa caman yɛrɛ tun y'a yira ka fɔ ko maaw don maa minnu ni ŋaniya jugu b'u la ka ɲɛsin an ka jamana ma nka kunnafoni wɛrɛw tilala ka bɔ a ko la kunnafoni minnu y'a yira ko ayi ko o tɛ ko maaw de don minnu ni u bɛ baara kɛ MINUSMA ka cɛden dɔw de don cɛden minnu ni Côte d'Ivoire kaw b'u dɔn MINUSMA ma walasa u kana minɛnw lakana cogoya n'a bɛ fɔ ma ko logistique u bɛ o baara de la a bɛ fɔ ma ko détachement national support élément NCE o cɛdenw don ko n'i y'a ta ka jateminɛ ko cɛden ninnu bɛna kuma caman u bɛ falen ni kuraw nana kɔrɔlenw bɛ taa ko o cɛdenw de kun don a ko kɔni bisibasa cayara kunun aéroport la kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ maa ninnu yɛrɛ Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ aéroport la olu bilal'u ɲɛ k'u dɔdɔ ka taa n'u ye fo Mali kan dɔ kɔnɔna la kan min kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛliw tɔw kan ka taa kɛ yen nɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw kɔni y'a yira ka fɔ ko maaw kun kɛlen don ka kiiri ni mɔyɔ min wuli ko o ko tɛ cogoya si la a yira ka fɔ wa a dɔnna ko MINUSMA ka cɛdenw de kun don wa a kuma daminɛ la maa caman fana kun y'a fɔ ka fɔ ko marifa kun b'u bolo u bɛ jigin wagati min nka o nkalontigiyara ka fɔ ko maa ninnu bɛ jigin wagati min ko maramafɛn fansi kun t'u bolo nka yaasa ka a kungun n'a ɲɛɲɛ sɔrɔ sɔɔni maa dɔ tun bɛ a kɛnɛ kan n'o yɛrɛ ye kunnafonidila ye ni Aziz Mayiga an bɛ na tila k'ale wele ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna ko in yɛrɛ kɛra hukumu kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ o ye an bɛ min na n'o o ye seliba ye an bɛ o hukumu min kɔnɔ a yera ka fɔ seliba kɔni a laɲɛnamayara Bamakɔ misiriba la Bamakɔ misiriba min ni laada ko la a bɛ kɛ yen nɔ san o san o hukumu kɔnɔ k'o kɛra cogo di yen nɔ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw hali n'o y'a sɔrɔ selidonya don Bakari Sidibe ani Mantala Watara olu tun b'a kɛnɛ kan u bɛna a kunnafoni d'an ma. ولله الحمد الله أكبر كبيرا nɛgɛ kaɲa 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye silamɛw ye seli kɔni damina Bamakɔ misiriba kɔnɔna na misiriba alimami n'ale ye Amadu Kale a ka kutuba kɔnɔna na a kɔni ye weleda ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma min b'a to cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ bɛ se ka sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana jamana ko ka kɛ bɛɛ lajɛlen haminako fɔlɔ ye jamana mago tɛ dɔwɛrɛ la fɔ mana kɛ bɛn ani yafa ɲɔgɔn ma ye n'o o fila sabatira jamana in kɔnɔ hakili la an bɛ gɛlɛya min na o bɛ bɔ ko caman bɛ nɔgɔya a la ala ka fɔka bɛɛ ani kan bɛɛ ala k'o don u ni ɲɔgɔn cɛ an minnu yɛrɛ b'u kɔ ala ka anw yɛrɛ bɛn k'an kɛ u labatobaga ɲuman ye tiɲɛ kan an b'o o de fɔ ko in bɛɛ bɛ baara o baara n'a kɛra tiɲɛ kan a ka ca laɲini bɛ sɔrɔ jamana bɛ ten i ka du bɛ ten i siso bɛ ten donc a ɲini ni mɔgɔw ka bɛn a ɲini i ka barabariya dabila a ɲini i ka faranyaba dabila an bɛ jamana min yɔrɔ min na an bɛ bɛn de nɔfɛ a y'a ɲini an ka bɛn a ka hinɛ jamana in na kira kama a ye kira kanu cogoya min na anw yɛrɛ y'a kanu ten min ye sigida 2nan mɛri ye ale fana tun bɛ misiriba kɔnɔna na ni k'a ka seliw kɛ a ka laseliw la a kumana bɛn ani yafaɲɔgɔnma de kan min b'a to jamana bɛ se ka kolo suma k'a ɲini ala fɛ Mali tun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'an bɔlen filɛ ni gɛlɛya in na hali bi ala ka dɔ fara o kan gɛlɛya an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na ka taa ka se ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ banditisme ni terrorisme bɛ yen nɔ ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ pour que ka se k'olu kɛlɛ
aka ja jamana mi se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Fo musow k'u bolo di ɲɔgɔn ma u yɛrɛ k'u impliquer vote in na u yɛrɛ k'u sen don vote in na an ka cɛw faamu an ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko an bɛɛ de ye kelen cɛ ni muso an bɛɛ de ye kelen. Ani k'a jira k'a fɔ min ye furancɛrɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goita ye fo ka taa se a ka premier ministre ma n'o ye Choguel Kogala Maïga ye olu kɔni mana ɲinɛ seliba in na ni k'u ka seliw kɛ misiriba kɔnɔna na u y'u ka seli kɛ palais de Kuluba la. Nin ye Bamakɔ ye a n'a fɔ Bamakɔ Kayikaw fana fɛ yen nɔ seliba a laɲɛnamayara yen nɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ seli ye dɔnba ye anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ a kɛra cogo di Kayikaw fɛ yen nɔ Michel Yao ka fara Isaka Cham kan olu bɛ n'o kunnafoni di an ma. Kalo wɔɔrɔ gɛrɛntɛ tɛmɛlen kɔfɛ musaka ko ani sɔrɔ ko kunkan CEDEAO kun ye min da Mali kan o kɔfɛ Mali ye a ka seliba ɲɛnajɛ ka o kɛ bisibiri dɔ in na gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛyaw minnu ni u kun dalen bɛ sɔrɔ ko ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnya la sɔgɔmada joona in na silamɛw kɔni y'u bila u ka fini kuraw la ka o kun da delilikɛyɔrɔw kan k'a ye misiriba la ya alimamu ka welewelekan ye min ye ka ɲɛsin jamanadenw ma o de ko u ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka muɲu ka hɛrɛ kɔni welewele kɛ Mali jamana kɔnɔ. Marabaw ta fan fɛ olu ka welekan ye min ye ko hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Ala ka bɛn sabati jamana Maliens an ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma n'an ko Ala ka yafa ma Ala ka yafa ɲɔgɔn ma. Dugu in kundɔ fan fɛ alimami min ni ale sigilen bɛ Misiri kunna Misiri min ni o bɛ Haut Conseil islamique mɔgɔw yɛrɛ ka daga kɔnɔna na ale ko an ka fara ɲɔgɔn kan ka delili kɛ ayiwa an ka dugumisɛn ni dugubaw ye minnu ni olu kɔni bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni lakana sabatilen tɛ a yɔrɔ la. I y'a mɛn jamana ka di aw bɛ bɛn de kɔnɔna la ni bɛn tɛ yen hali sali tɛ daga aw ka sali ɲɔgɔn fɛ ni bɛn tɛ jamana kɔnɔ. I y'a mɛn an bɛ bɔ bi k'a fɔ an bɛna Sahara kɛnɛ kan dugu dɔw bɛ yen n'olu bɔra bi k'u bɛ taa sali yanni u bɛ segin u ka so u bɛ min ye Ala kelen de b'a dɔn u degunnen don an k'an ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini Ala subhanahu wa ta'ala bolo a ka suru an n'u bɛɛ lajɛlen kan Ala ka jamana kolosuma an ka tinitigiw Ala subhanahu wa ta'ala k'u lakanda. Hali n'a y'a sɔrɔ ni musakako gɛlɛyaw kɛra sababu ye ka fɛnw sɔngɔw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ baw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen kɔni sera ka o ka ɲinɛ seliba kɔni kɛ ni o bolokɔrɔfɛnw ye. Nin kun ye Kayi ye an b'an sen fa ka taa Sikasokaw fɛ yen nɔ seliba a laɲɛnamayara yen nɔ fana ni olu y'u ta bila minɛn min kɔnɔ o ye bɛn ani kelenya o ka sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana ni an ka jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔna la o kɔlɔlɔ ka se ka wuli u ye o to o hukumu kɔnɔ ka duwawuba kɛ jamana ye walasa gɛlɛya minnu bɛ jamana kan olu ka se ka wuli an bɛ Dirisa Jalo sɔrɔ Sikasokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲana kunnafoni min bɛ yen nɔ ale bɛ n'o d'an tulo kan. U parlen kɔfɛ u ka selimafiniw na Ɲana alisilamɛw bɔla ni ka seliba baara ɲɛnamayaliw kɛ nimisi wasa kɔnɔ selikɛnɛ tun lakanalen don an ka finitigilakaw fɛ min ye imamu ye a ka kutuba kɔnɔ a ka kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛnyana bagan mun kan ka kɛ layan ye fo ka taa se layan faga nafa ma o kɔfɛ a sɔrɔla ka duwawu kɛ jamana mumɛ ne fana minnu bɛ n'u b'a fɔ k'u bɛ lahiya faga su ɲɛ lahiya tɛ fagara su ɲɛ dɛ i bɛ se ka lahiya ɲɛnama di dɔ ma Ala ka hinɛ se i fa su ma mɛ k'a fɔ k'i bɛ fa su ta kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛya ma o ɲini o tuma an bɛ Ala deli Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la Ala ka tɔgɔ duman di aw ma a ye nin min kɛ nin kan ka kɛ nin ko fɔlɔ ye an ka kɛnɛ in kan Ala ka don nataw ta yɛrɛ caya. Seliba ye waatiw ye minnu na maa caman bɛ u bɛ baara la dugu minnu na k'o bila ni ka u faso sɛgɛrɛ cogoya minnu na u bɛ se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ so nimisi wasa kɔnɔ. Bon seliba n'i y'a ta n'i y'a bila diinɛ minɛn kɔnɔ fɛn barikama don parce que depuis waati janw na depuis Nabila Ibrahima tile la seliba initié la waati la a kɛra silamɛw bolo fɛti belebeleba ye o de y'a to a waati mana se tan an bɛ taama ka na fara an badenw n'an sinjiw na an somɔgɔw kan ka jɛ ka ɲɛnajɛ kɛ o de an sekun ye. Bi seliba donya in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye kasarako ye an tulo ma don o la marabolo kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ maaw k'u janto u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnyana marabolo yɔrɔ dɔw la bolifɛnw bolicogow la fo ka taa se baganw duni. An tan Sulani Danbele fɔlɔ minnu sɔrɔla nin ye olu ye an b'an kɔtɛrɛma bɔ filanan la n'a tɔ ye dugu minnu ye an bɛ an sen fa ka se o dugu la. Ayiwa an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Ayiwa an b'aw ladɔnniya hali bi min ye renouveau ye a sarjantama an bɛ tɛmɛ n'a ye nin waati in ye siraba kunnafoni Sori Ibrahima Jalo ale bɛ k'an ka sira kun na ayiwa taa ni ka segin bɛ cogo di k'o ɲɛfɔ an ye ani anasɛri fana bɛ ladilikan minnu di an bɛ se ka kisi an ka sirabaw kan cogo min na ani k'a sariyaw fana dɔn ayiwa olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ siraba kunnafoni kɔnɔna la an bɛ Sori Ibrahima Jalo yɔrɔ ɲini siraba kunnafoni.
Sori Ibrahima Diallo. Sori sɔgɔma. Sori Ibrahima Diallo. Antoine aw ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma. An b'a an bara. Hɛrɛ sira. An bɛ Ala fo ka barikada. Ayiwa Sori seli kɔni tɛmɛna. Tiɲɛ. Ayiwa seli ɲɛkɔrɔla la an ye taa ni ka seginw ɲɛfɔ seli tɛmɛnen fana na bi ye duwakun daminɛ ye. Ali. Nin waati kelen na Sori e bɛ yɔrɔ jumɛn taa ni ka segin bɛ cogo di? Alhamdulilayi. Bisimila. Ka renouveau télé filɛbaga radio lamɛnbaga ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Antoine ka segin duwawu kan sabula an kɔni an bɔra ka kɛ plateau caman sanfɛ. Awɔ. Ɲinan seli an b'a deli masa Ramani fɛ Ala ka sa wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na. Amina. Ka yafa deli belebele kɛ télé filɛbagaw radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. Ɲinan ko san caman an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ Antoine ka hakɛ to kɛ bɛɛ lajɛlen. Amina. N'an bɔra duwawu kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ni ne ma fili an kɔni an bɛ sirabaw kan murumuru salon an bɛ ka kɛ kolonkolonni mobili kɔnɔ ani motow kan. Ayiwa. Sanga in kɔnɔ Antoine an nana jɔ yɔrɔ min na. O ye e ka fɔya b'a la commune 6 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la poste garde Sogoni ko a bɛ commune 6 fɛ. Ayiwa. Antoine an bɔlen tile kana se wagati kofɔlen na ka Ala fo ka segin k'a ka barika da sabula. An bɔlen tile kana se nin wagati kofɔlen ma siraba ka kɛsira an bɛ jɔrɔ de la an ɲɛ ma da fɛn kan fɔlɔ. Tabarikala. Lakana tigilamɔgɔ directeur général de la police ka taa se commandant Fanaba Danbele ani commandant major Moribo Soma Moribabugu. Fɛɛrɛw sigilen bɛ sen kan Bamakɔ sanga in kɔnɔ takasigi bɛ se ka kɛ teliya ani lakana kɔnɔ cogo min na. Ayiwa. Kɔlɔsili ye min ye n'a jɛlen don n'o ye turu tigɛ Antoine commune 6 nan yan. Takasigi gɛlɛya kisɛ kelen a t'a kɔnɔ. Ayiwa. Ja an y'a faamuya k'a fɔ ko duguba maa caman de bɛ yen an bɛna fara u kan ni ko ye. Takasigi nin wagati kofɔlen na gɛlɛya kelen ta kɔnɔ n da sera ma ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama n'o ye fɛti ko ye. Awɔ. Maa caman de bɛ Antoine o kɛlen bɛ ka taa fɛti kɛ Makɔrɔ nakɔrɔla sanga in kɔnɔ. Awɔ a kɛra ten o. O b'a jira k'a fɔ gɛlɛya kɔni a tɛ takasigi na an ka sirabaw kan nin wagati kofɔlen na. O n'a ta o ta. Antoine an bɛ kunnafoni an b'a fili fiɲɛ fɛ ka ladilikan ka busamisɛn quoi. Ayiwa. Anazari ka yamaruya kɔnɔ ale ko an ka sɔn an ka taa dɔɔni dɔɔni. N'aw tɛ boli o ka dabila a b'a fɛ k'a fɔ ten. Awɔ. N'an bɛ fɔbaw kɔnɔ 90 km safurula 50 km à l'heure. Bisimila. Antoine n'an y'an kun da togodaw kan 90 km à l'heure an kana tɛmɛ o kan an ka dɔ b'o la dɛ. Awɔ. Anazari ka bilasiraliw la. Ko a ɲininen bɛ maa o maa duguba kɔnɔ ka taa se an ka togodalaw ma. Antoine ni maa min b'a fɛ ka ralentisseur da i jija i ka se cakɛyɔrɔ la cakɛyɔrɔ min bɛ kunnafoni d'i ma a dacogo a n'a sariyaw na. Ayiwa. Sabula ralentisseur dabɔra de kasara dɔ ka bɔ a la. A dabɔ kun tɛ a ka kɛ dɔ ka fara kasara kan dɛ Antoine. Maaw ka se kunnafoni sɔrɔyɔrɔ jɔn jɔn na o ka sɔrɔ ka da. O de ka ɲi. N'an bɔra kɔnɔ Antoine hali bi takasigi na ko excès de vitesse ka dabila ne da sira ma ni ma fili. Bisimila. Ɲɛnaminifɛnw ka ye ka to yen. Fɛn o fɛn n'a bɛ an bɔ an ja kan an ka an yɔrɔ janya la. Nɛgɛjuru sira i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto kan a ka to yen. Awɔ. Ni farikolo yɛrɛ fana taa cogoya la Antoine an ka sɔn wagati dɔw la ka diɲɛ bolifɛn kɔ o wagati la. An ye min kɔlɔsi sɔni kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maternité nɛgɛkɔrɔ. Awɔ. Mototigiw ka siraba kan kunna sini i ka fɔya b'a la funankɛninakaw seli ɲagaɲaga ma. A26 dɔ taara ka taa bi diga kɔnɔ maternité yɛrɛ nɛgɛkɔrɔla la koyi Antoine sira tigɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la mototigiw ka sira niveau la. Ayiwa. An kɔni ye kibaruya sɔrɔ. Sori Ibrahima Diallo. Sori. Ayiwa an filɛbagaw a bɛ n'a fɔ nɛgɛjuru y'an bila dɔɔni a bɛ hakɛ to an ye. Ni Ala sɔnna a ma sɔni Sori an na ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kuma dafa tɔ minnu bɛ yen k'olu lase an ma Sori Ibrahima Diallo. Sori. Ayiwa Batɔma Kɛnɛ an n'a an muɲu dɔɔni Sori Ibrahima Diallo nɛgɛjuru kɛmɛ k'an sɔsɔ dɔɔni nka sɔni nɛgɛw kun bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye saraba kunnafoni ye a dafali k'olu bɛɛ lajɛlen di aw ma Sori Ibrahima Diallo.
Aiwa, fɛn min nɛgɛjuru kɔni a y'an bila an ka ɲa dɔn k'a fɔ a ye kuma kun fɔlɔ minnu fɔ an n'a faamuyali caman sɔrɔ olu la siraba kunnafoni dabɔkun de ye siraba sariya yɛrɛ a ka se ka dɔn ani maa minnu fana ma bɔ fɔlɔ siraw ta fa ye min ye ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn kun kelen kelen min b'a la kun jɔnjɔn min b'a la kun de halibi lakana o bɛ se ka na an ka sirabaw ka cogo min na jango an ka faaba kɔnɔ yan ayiwa sori sɔrɔla sori Bɛma Jalo allo sori ayiwa an laban bɛ sɔn ka bi ta yen an b'a bila yan ka sori yɛrɛ fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ la n'an bɔra siraba kunnafoni na sa o b'a to i n'a fɔ ladarako la nin waati ma na se an bɛ an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ wele Isa Kaba Sidibe a da sera a ma min ye Azizi Mayiga ye Azizi Mayiga ale ni Isa Kaba o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye ayiwa kibaruya min bɔra aéroport la kunun pankuru jigi kɛnɛ na k'a fɔra ko maa dɔw nana ko o ni finitigiw ye ɲɔgɔn ye kunnafoni caman kɔni fɔlɔfɔlɔ la k'a jira k'a fɔ ŋaniya juguya tun bɛ maa ninnu na nka kɔfɛ ayiwa ji bɛ ka ɲɛmajɔ dɔɔni a tɔ ye fɛn jumɛn ye ko in daminɛ na cogo di bi sɔgɔmada in na a bɛ lahalaya jumɛn na min ye Azizi Mayiga ye Isa Kaba Sidibe e n'ale bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya an baarakɛ ɲɔgɔn don ale kan ka se ka ɲɛfɔli caman k'i ye siga t'a la ale tun bɛ aéroport yɛrɛ la kunun ka kɛɲɛ a bɛ n'a fɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ han a bɛ nɛgɛ la Aziz i ni sɔgɔma allo Aziz allo a bɛ i n'a fɔ nɛgɛw ma sigi ɲɔgɔn kan kosɛbɛ Aziz n y'a fɔ cogo min ko kɛra ale ɲɛna kunnafonidila damadɔnin tun bɛ yen wagati min na ko in bɛ kɛ a kɔni kɛra dagabawuli ye bɔlɔlɔw sanfɛ a kuma cayara kosɛbɛ maa caman ye fɛn caman bila bɔlɔlɔw sanfɛ o la anw y'a laɲini a kɛra minnu ɲɛna an k'olu dɔw wele walasa ka a kunnafoni jɛlen sɔrɔ Aziz bonjour Aziz i ni sɔgɔma oui ça va alhamdulilayi Aziz e tun bɛ aéroport la kunun wula fɛ wagati min ni cɛden dɔw bɛ minɛ cɛden minnu ni a kɛlen don i b'a fɔ ko jalaki kun binn'u kan e bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye mun de kɛra kunun. Oui bon au fait c'est vrai n bɛ aw ka téléspectateur bɛɛ fo renouveler téléspectateur bɛɛ fo. Donc évidemment ne ye information sɔrɔ ko il y a des gens il y a 49 soldats ivoiriens en a famaw y'u minɛ donc automatiquement je vais appeler des gens ne ye dɔw wele ne ye mɔgɔw dɔw wele mun bɛ baara kɛ aéroport la yɛrɛ wa ɲɛmɔgɔbaw dɔw yɛrɛ donc u ye information confirmée ne ye ko il y a eu 49 porteurs en provenance de la Côte d'Ivoire où y'u minɛ donc ne y'u ɲininka pour que u ka se ka dessus ninnu fɔ ne ɲɛna u ma se k'a fɔ ne ɲɛna donc ne yɛrɛ y'a posté mais après je dis que c'est insuffisant il faut que ne yɛrɛ ka taa an k'a lajɛ kɛnɛ kan mun bɛ yen donc an sera waati min na an y'a ye ko yɔrɔ bɛɛ terminal 1 u ka yɔrɔ fɔlɔ in sisan nationaliw de bɛ taa la ni fɛn ninnu donc an y'a sɔrɔ yen tigɛlen don gendarmerie mɔgɔw fɛ donc gendarmerie mɔgɔw bɛɛ fan bɛɛ sont masqués donc an ye mɔgɔ ninnu ne taara an ka mobile jɔ parking la ne nana ne ye n taama ka na ne ye n jɛɲɔgɔnw dɔw yɛrɛ ye yen donc a ye mɔgɔ ninnu ye bis fila jɔlen don donc u bɛ ka u ladon bis la kelen f'u y'u bɛɛ don bis la o kɔfɛ bis ninnu donna aéroport kɔnɔ tuguni vers la porte diplomatique la ni président kan ka voyage waati min na u bi don ni porte ninnu ye u donna n'u ye yen donc ils ont fait un truc de 1 heure de temps après u taara n'u ye dugu kɔnɔ tuguni voilà donc après on a demandé an ye ɲininkaliw kɛ u bɛna taa n'u ye min donc dɔw ko k'u bɛna taa n'u ye camp 1 la pour des auditions parce que ko MINUSMA mɔgɔw don ko MINUSMA contagieux don donc mun y'an ne dabali ban MINUSMA mɔgɔw ka minɛ o ye ne dabali ban kojugu donc ne fana ye ɲininkaliw kɛ j'ai appelé partout donc ne information fila sɔrɔ dɔw ko u ka avion tɛ liste kan c'est à dire k'a man ka na bi donc o de la an ka famaw y'u minɛ a kuma f'u ye
a kuma fɔ k'a fɔ k'u bɛ na kunu. Voilà, ko aura avion mangana kunu dimanche. Est-ce que tu vois? Oui. Aucun avion, c'est-à-dire que surtout ministre nous généralement, ministre hier nous te voyager dans les week-ends. Est-ce que vous voyez? C'est lundi jusqu'au vendredi. Sinon dimanche il fait nous. Voilà, donc avion compagnie mon SAS, c'était pas comment dire, inscrit sur la liste des avions qui doivent venir là-bas. Donc moi do fanako unana watimna piesiko fin hors de mission tout bolo nous. Bon, je sais pas. Mais mouyene kumine ko djou oyo uka avion mangana kun. Mais dobi la foko piesiko parce que ko ta don il y a des hors de mission. Tout bolo ni fait nous. Bon, ministre barregala oni. Faut tirer voyager hors de mission tout bolo. C'est impossible. Ouais. Donc on y mane kumine. Ça veut dire que ni hors de mission ko ni tout bolo ministre mo ko ni tay. Parce que le ministère a son bien organisé l'indo. Tiens. Donc jusqu'à là, on attend. On attend en tas d'ovina parce que le ministère ne doit ne quelqu'un doit ne que yoro dans la mort bauere. On est quand même nous connaît ou bien confirmer que c'est un contingent de la ministère. Ministre contingent de chaque 6 mois, ou bien relève comme mais ivoirien ou armée ivoirien ou monde de barre ministre. En tout cas, quoi il me dabali ban. Ayiwa Aziz mɔgɔ caman kun ko mercenaire do ko marifa kun b'u bolo o kɔrɔ ye k'a fɔ dalen tɛ o ko in na yɔrɔ. Bon an kɔni u bɛ ka don avion na waati min u bɛ ka don mini birisu la waati min na marifa man y'u bolo. Mais ne ye ɲininkali kɛ ko quand même ils avaient une quantité d'armes parce que u ka minɛw bɛ avion kɔnɔ. U nana jet dɔ kɔnɔ. Donc militaire kɔni tɛ se ka voyager ni marifa kɔni tɛ. Ça c'est sûr. Mais ne kɔni m'a ye. Moi je pas dit. Mais ou ka minɛw logistique b'u bolo. Donc sûrement la logistique d'un militaire, la première des choses, c'est sa tenue et son PA. Ça c'est très sûr. Ça c'est sûr. Mais ne kɔni m'a ye. Aziz an bɛ i fo ka sɔn ka nin kunnafoni ninnu di an ma baarakɛɲɔgɔnya la an b'i fo an b'a f'i ye n k'i bonne fête ka sɔrɔ kɛ seli tɔ bɛ senna halisa. Merci beaucoup. Merci bien. Ɲama nin kun ye Aziz Mayiga bɔlɔlɔ kan ale tɔgɔ ye ko Aziz Nemampa k'a tɛ nkalon tigɛ a lakodɔnnen don kosɛbɛ m'a dɔn n'i hakili b'a la dɔnkilidala denmisɛnnin Derke o minɛna wagati min o ni ale de kun minɛna ɲɔgɔn fɛ ka sababu kɛ a fana a ka ko ɲɛɲini o barika ka bon kosɛbɛ wa fɛn caman bɛ kɛ i b'a jɔlen sɔrɔ kɛnɛ kan an b'a fo Aziz Mayiga k'a fɔ ka wale ɲuman dɔ kunnafoni di cogo ɲuman na i y'a fɔ cogo min na nin n'a kunnafoni ɲɔgɔnna mana tun dɔɔni misiri bɛ don gare la k'a ko ɲɛɲini ayiwa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'a ko bɛɛ lajɛlen wolo ko ɲuman na an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ kɔnɔna la ayiwa nin kun ye an baarakɛɲɔgɔn ye Aziz Mayiga an ye min wele ayiwa min kun kɛra aéroport la kunu ani Isa Kawa Sidibe aru bɔra k'a lajɛ u ye kuma falen kɛ ɲɔgɔn na ayiwa tɛmɛnen kɔfɛ sa bamananw ko ten ko tulo tɛ sɛbɛ sa ko sɛbɛ tɛ tulo sa nin y'an ka clip kunfɔlɔ waati ye Bamba percussion ale bɛ dɔnkili da ɲɛ ko sanbɛ an bɛ seliba hukumu kɔnɔna la sanbɛ Bamba percussion. Isa Kawa Sidibe nin fana ye hakilijigi fɔliw ye n y'o de fɔ sɔgɔma o sɔgɔma e kɔni bɛ taa gɔngɔ bɔ fɛn dɔ la ka na n'o ye min b'a to hali bi limanaw kɔni u bɛ se ka faamuyali caman kɛ an bɔra ka nin kilipu 2 min lajɛ ayiwa an ye para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ a kun ye kɔrɔlenw kana tunu an na kɔrɔw fana olu bɛ se ka kɔrɔlenw lajɛ ka ladilikan caman bɔ a kɔnɔ ayiwa ninnu ye maaw ye minnu n'u ye dɔnkilida kɛ wasa kosɛbɛ Morikante ka se i ka dɔn Seguba Kanja ma Isa Kawa nin bɛ don dɔ ko fɔ a fila bɛɛ n'i y'a ta ka jate a bɛ anw ni Laginɛ ka badenya n'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'o fɔ ka sɔrɔ n'i ye nin morceau 2 bɛɛ ta i b'a ye k'a fɔ u kɛra dɔnkili ye minnu lakodɔnna anw fɛ yan nɔ kosɛbɛ i b'a fɔ k'an bara dɔnkili don ka sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana Laginɛkaw ka dɔnkili don n'i ye Morikante ta ka jate a wagati n'u tun b'a présenté yɛrɛ u tun b'a fɔ ko les plus maliens des Guinéens
anw yɛrɛ kɔrɔbayara ka sɔrɔ anw t'a dɔn k'a fɔ ko Mori Kante ye Laginɛ ka de ko Malika tɛ gɛlɛyani y'a sɔrɔ wagati min n'a bɔra n'o tɛ Mori Kante yɛrɛ furadama sigiyɔrɔ ye Mali de ye ka tɛmɛ Laginɛ kan Mori Kante min ni a taɲana an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka lahara sɔn suma ye ka da ale kan Sori Kanja denkɛ dɔnkili yɛrɛ y'a yɛrɛ fɔ Sori Kanja min tun ye dɔnkilidalaba ye o denkɛ Sekuba Kanja ale dara o kan nin ye ale ka kilipu fɔlɔ yɛrɛ a sɔn tan kilipu min n'a ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ ko maaw tun y'a bisigi yɛrɛ a wagati ko denkɛ min bɛ se ka fan dɔ labila k'ale don bi in na o kuma o ma nkalontigiya ka sɔrɔ ye kɛ hali bi a ka nɔbilaw ka di mɔgɔw ye Sekuba Kanja yɛrɛ ni ale ye Sona Tata o furukɛ ye an bɛ foli da fana ma fɔ Laginɛ a bɛ yen nɔ k'a bonyala bi na a ka nin kilipu min filɛ n'i y'o ye bi k'a yɛrɛ ye bi kelenw tɛ ayiwa basi tɛ ka ja a bɛ kɛ cogo di isa an b'i fɔ walawala la kosɛbɛ ka se ka faamuyali kɛ o b'a to an bɛ taa an ka bi do maa wele nɔfɛ min ye Dirisa Memeta ale bɛ jɛkulu min kɔnɔ mouvement yɛrɛ wolo Debout sur les remparts ayiwa Isa Kaba ne kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale bɛ ka walawalali kɛ ko in na awɔ i y'a fɔ cogo min yɛrɛ wolo mɔgɔw y'a yira k'a fɔ kɔsani na ko MINUSMA ka mandat min lakurakurayara ko olu ma jɛn n'a ye u ma jɛn n'a ye kun jumɛn na sɔɔni an bɛna Dirisa Memeta yɛrɛ ɲininka a ka ɲɛfɔli k'an ye kun min na u ma jɛn n'a ye. Dirisa Memeta i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma Kaba. Dirisa Memeta e ye yɛrɛwolo Debout sur les remparts o kunnafoni ko ɲɛmɔgɔ ye n'a fɔ a ma ko chargé de communication. Kabi MINUSMA ka mandat lakurakurayara aw ko aw ye majɛ dɔw ye a la ko wa ko aw tɛ jɛn n'a ye aw ye majɛ jumɛnw ye MINUSMA ka mandat kura in na. Foli ni tanu ye ka ɲɛsin ma Kaba ka ɲɛsin filɛlikɛla ni lamɛnlikɛla bɛɛ lajɛlen ma maliden bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ yɛrɛwolo tɔgɔ la Kaba an ye MINUSMA yɛrɛ de ta ka MINUSMA lajɛ MINUSMA bɛ lahala min na an ka jamana kɔnɔna na a ma dogo mɔgɔ la n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ malidenw mago bɛ min na ani MINUSMA bɛ baara min na i b'a sɔrɔ olu tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ten kosɛbɛ kabi mandat ye ma renouvelé de kabi bi tɛ anw y'a fɔ ko MINUSMA min filɛ nin anw kunna ko nin tɛ Mali ka affaire c'est nin tɛ Mali dɛmɛ non seulement a tɛ Mali dɛmɛ mais ni an m'an farati nin bɛ sɔn ka Mali ka kɛlɛ a b'a juguya de. Cogo di? Kaba hakili la MINUSMA yɛrɛ ɲɛmɔgɔw y'a fɔ k'a fɔ ko MINUSMA min filɛ nin ye ko nin tɛ se ka fɛn ɲɛ Mali ye mɔgɔ min Antonio Guterres bɔra Niger kɔsa na a y'a fɔ k'a fɔ ko MINUSMA force min filɛ nin na ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a tora tan ko c'est inefficace a tɛ se ka fɛn kɛ ko pour que a ka se ka fɛn kɛ ko fo ka mandat robuste di a ma ensuite ka tila ka a yɛlɛma ka kɛ force africaine ye ale y'a fɔ n'i ye MINUSMA yɛrɛ ta k'a jate minɛ MINUSMA ka mandat renouvelé sama-samani min donna u n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw cɛ a ma dogo mɔgɔ la parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko u mago bɛ force de la force min bɛ se ka na jamana dɛmɛ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔna la MINUSMA bɛ na waati min na a y'a sɔrɔ min tun bɛ yen ani sisan yɛlɛmaba donna a la parce que MINUSMA bɛ na waati min na a y'a sɔrɔ rébellion ko de tun ka bon kosɛbɛ donc MINUSMA nalen kɛlɛ yɛlɛmana ka kɛlɛ acteurs yɛlɛmana MINUSMA ma se ka adapter o la dugu binna MINUSMA ɲɛna an ka sɔrɔdasiw fagara MINUSMA ɲɛna fɛn bɛɛ kɛra u ɲɛna MINUSMA ko ale nakun tɛ o ye ni ye mandat kura in ta k'a jate minɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw mago bɛ min na o ye olu bɛna taga kɛlɛ kɛ mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'u dɛmɛ o la MINUSMA ka mandat kura min taara u ye k'u ka sɔnni sigi min kan kosɛbɛ k'o ye droit de l'homme ye an ka mɔgɔw bɛ taga kɛlɛ de kɛ an ka tila MINUSMA kan ka an ka mɔgɔw dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ de au lieu que u ka taga n'an ka mɔgɔw ye kɛlɛ kɛ u ka taa k'u bɛ taga sɛgɛsɛgɛli kɛ an sera ka terroristes faga cogo min na an bolo nafa tɛ o force sugu la et puis an bolo yɛrɛ MINUSMA bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ ka yɛlɛma ka kɛ force nuisible de force de don min bɛna an ka jamana déstabiliser parce que jamana min bɛ kɛlɛ la ni e t'o dɛmɛ kɛlɛ la ko fo n'o ye para o para ta k'e bɛ taga o nɔfɛ ko ka taga enquête kɛ alors que dugu bɛ ka bi mɔgɔ bɛ ka sa civil bɛ ka déplacer e tɛ ka foyi kɛ o la donc e bɛna kɛ sababuya de ka sɔrɔdasiw senkɔrɔla fereke. mais ka kɔrɔ ni nin suguyaw bɛ yen Dirisa Memeta aw bɛ wuli ka jɔw kɛ k'aw ka nisɔngoya ni iraw ni fɛnw kɛ an ma aw kun ka mɛn olu nasuguya la aw bɛna mun kɛ nin zen MINUSMA ka sɔrɔ kɛ CEDEAO ta la aw ye bɔli caman kɛ ka CEDEAO dénoncer nka an m'aw ye nin zen dɛ o tuma mun bɛ yen. ma ɲininkali faamu. n ko ka kɔrɔ ni min ma diya aw ye yɛrɛwolo mɔgɔw ye aw bɛ jama bɔ
walma aw bɛ manifestation kɛ nka kabi aw ye communiqué bɔ don min k'a fɔ k'aw ma sɔn MINUSMA ta ma an ma aw ye aw bɛna mun kɛ MINUSMA ta in na. Malheureusement n tɛ ka ɲininkali faamu kosɛbɛ. Ne ko. oui. n ko MINUSMA ka nin aw banna MINUSMA ta ma. N'aw bɛna wuli ka jɔ jumɛnw kɛ. Ka kɛɲɛ ni MINUSMA aw ma sɔn MINUSMA ta min ma aw bɛna mun kɛ. An bɛna min kɛ kɛlɛ fɛɛrɛ ti fɔ. parce que an mɔgɔ caman ti min faamu. O ye a bɛ mɔgɔw kɔnɔ waati o waati ko an bɛna bɔ ka kɛlɛ kɛ cogo min na en général an ti kɛlɛ kɛ ten ka kɛ n delila ka kuma f'i ɲɛna n ko on sonne à gauche et on frappe à droite. Ni an ni Faransi jateminɛ kosɛbɛ waati o waati n'a kɛr'u kɔnɔ k'an bɛna manifestation kɛ i b'a sɔrɔ an bɛ bɔ ni fɛn wɛrɛ n'a kɛr'u kɔnɔ k'an bɛna violence kɛ i b'a sɔrɔ an bɛ bɔ ni fɛn wɛrɛ an ye fɛɛrɛ caman de ta cette fois-ci MINUSMA kama ni ala sɔnna ma a fɛɛrɛ an tɛna n'a fɔ mais mɔgɔ bɛ ka an bila yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ bɛ ka taga an kunbɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna ma an tɛna taga o sira fɛ quoi mais kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye an tɛna don fɛɛrɛ kɔnɔ ka détail di fara inchallah seli tɛmɛna mɔgɔ bɛna na fɛn caman ye o bɛna na fɛn caman mɛn. Ayiwa kibaruya sɔrɔla kunun k'a fɔ ko MINUSMA cɛden dɔw yɛrɛ ko bisibasa dɔ donna aéroport la aw b'a kalama wa. Min kɛra aéroport la sɔrɔ. O ye an bɔra kalama an ye kunnafoniya caman sɔrɔ. An ye kunnafoniya caman yɛrɛ de sɔrɔ mais an tɛna kɔn ka bila jamana ɲɛ. Komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Ayiwa. An bɛ communiqué kɔnɔ ni ala sɔnna ma u ka détail camanw di an ma ani a bɛ minnu yɛrɛ kun kan. An b'olu kɔnɔ olu fana ka u justifier donc n'an minnu fila fara ɲɔgɔn kan waati min na n'an bɛ décision min ta an b'o ta o la. Ayiwa chronogramme bɔra yɛlɛwolo mɔgɔw y'a ye cogo di aw bɛna cɛbɔ kɛ wa. Ma faamu. N ko chronogramme kalataw chronogramme bɔra aw yɛrɛwolo mɔgɔw y'a ye cogo di aw bɛna cɛbɔw kɛ kalataw la wa. D'accord an hakili la i bɛ ka kuma chronogramme de kan hali n'a sɔrɔ ni tulo t'i la kosɛbɛ. Chronogramme. Voilà donc an bolo. C'est à dire sɔni kun kan ka sigi min kan kosɛbɛ o ye min ye jamana sɔrɔ o ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ tuguni gɛlɛya minnu y'an sɔrɔ an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka baara kɛ cogo min na min b'a to an bɛ kalafili ɲuman sɔrɔ kalafili min kɔfɛ ni tiɲɛniba tɛna n'a kɔfɛ président kura min bɛna sigi ni a tɛna na obligé tuguni ka tila ka segin nin fɛn ninnu bɛɛ kan o de tun ye anw fɛla ko ye mais a kɛra cogo cogo transition kɛra cogo cogo ban waati de bɛ a la i m'a faamu donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye chronogramme bɔ k'u ye politique mɔgɔw fana wele ko olu fana ma baasi wɛrɛ fɔ chronogramme ko la donc anw bolo mandat fɛn transition tɛ min ye ni o ye san kelen ni kalo damadɔni ye anw bolo an bɛ se ka ɲɛsin baara sɛbɛlamaw ma sisan nɔ ka sécurité renforcer kosɛbɛ ka ɲɛsin o ma kosɛbɛ surtout kaba anw bolo baara dɔ bɛ yen ni o ma kɛ sécurité sɔrɔ man di dɛ jamana kɔnɔna la ni comment dirais la justice ni ɲɛma sɔrɔ justice ko la kaba sécurité sɔrɔ man di parce que hali n'i y'a jateminɛ mɔgɔ ninnu n'u bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ la u t'u yɛrɛ kɛ sigida mɔgɔ de teri ye alors que surtout nin seli yɛrɛ kɔnɔna na an ye yala caman kɛ an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kaba sigidala mɔgɔw u tɔɲɔlen don mɔgɔ dun tɔɲɔlen mɔgɔ dun ka di a kan kosɛbɛ k'a bila tiɲɛni caman na donc u ka sécurité ka renforcer kosɛbɛ à côté de ça jamana ka sɔnniba sigi justice kan kosɛbɛ an tila ni an sera k'o fila ta ba la kosɛbɛ transition tɔ kɔnɔna la a bɛ sɔn ka fisaya jamana ma kosɛbɛ. Dirisa Mɛmɛta an bɛ i fo. Merci beaucoup. Merci bien Antoine nin kun ye Dirisa Mɛmɛta ye ka bɔ Yɛrɛwolo debout sur les remparts an kun bɛ ka ɲininkali k'a la ka sababu kɛ MINUSMA ka mandat lakurakurayalen Yɛrɛwolo mɔgɔw ko olu ma jɛn n'a ye cogoya la ka kɔrɔ ni olu ma jɛn ni min ye u bɛ bɔ ka manifestation kɛ nka ɲina nin sen ta la an ma o ye an y'olu ɲininkaliw bɛɛ k'a la ka fara kan an y'u hakilina ta min ye waleya min kɛra sur MINUSMA kelen yɛrɛ kun kan ani kalata délai minnu bɔra an y'a ɲininka olu fana n'a fɔ ma ko chronogramme a y'a hakilina di olu kan. Ayiwa Isa Kabasebe k'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na n y'a dɔn k'a fɔ a ye hakilina di min kɛ bɛɛ lajɛlen démocratie fanga o de ye min ye hakilina fɔ ye o bɛ a ko ja kosɛbɛ o b'a to min ye renouveau matin a para ɲɛ laban o ye kuma kun walawala ye Isa Kabasebe bɛna mun k'a ɲɛ. Isa Kabasebe ayiwa daɲɛ dɔ b'an bolo bi ko mercenaire tubabukan la faransikan la mercenaire ayiwa a fɔcogo bɛ se ka kɛ cogo di limanaw bɛ se k'a faamu bamanankan la cogo jumɛn
n'i y'a mɛn ko mercenaire a bɛ i b'a fɔ ko tɔnjɔn na suguya dɔ tɔnjɔn minnu ni maa minnu ni olu bɛ kɛlɛ kɛ wari la i b'a sɔrɔ maa o maa mana kɛ kɛlɛ la i bɛ kɛlɛ kɛ ka da kun dɔ kan Mali armée kɛlɛcɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ walasa k'u ka jamana kuma bɔ Côte d'Ivoire armée kɛlɛcɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ walasa k'u ka jamana kuma bɔ walima mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ kun wɛrɛw la nka kɛlɛkɛla dɔw bɛ yen nɔ minnu tɔnjɔnnamaw don minnu ni u lakodɔnnen tɛ maa si ka kɛlɛ hukumu kɔnɔ maa si ka kɛlɛcɛ hukumu kɔnɔ nka olu bɛ yen nɔ n'i ye nafolo kasabe min d'u ma u b'o kɛlɛ kɛ i tɔgɔ la a bɛ fɔ olu ma nanzarakan na ko mercenaires walima n'i ye para ɲɛ kelen ka taa kɔ kan i b'a fɔ ko tɔnjɔnw ye ni min sɔrɔla o bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ o tuma kama donc mercenaires ye o ye. Ayiwa o mercenaire ko kuma yɛrɛ n'i y'a ye a taara bi a ma taa gansan ayiwa an y'a ye k'a fɔ kununko pankuruji kɛnɛ kelen na a kuma kun o bɔra kosɛbɛ ayiwa mun y'a to i ye nin daɲɛ in ta bi o kuma in yɛrɛ de don i y'a fɔ cogo min ka sababu kɛ an ka jamana kɔnɔ kuma caman ni bisibasaw nana i bɛ nin kumasen in mɛn k'a fɔ ko mercenaire hali san 2012 a kuma fɔra 2012 a kuma fɔra nka farati bɛ a kuma la kosɛbɛ ka sababu kɛ n'i ye mercenaire fɔ i bɛ jamana dɔ de tɔgɔ da a kan i b'a fɔ ko karisalakaw ka mercenaire karisalakaw ka mercenaire kunun an y'a ye k'a fɔ kuma kun fɔlɔ min fɔra o ye k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw ka cɛden minnu ni tɛgɛ dara olu kan kunun kuma fɔlɔ minnu fɔra o ye k'a fɔ ko mercenaires de don minnu n'u kun dalen don ka na an ka jamana bisibasa ka an ka dafiri wɛrɛ kɛ dɔw yɛrɛ y'a bila u ka bɔlɔlɔw kan ko tentative de coup d'état des mercenaires arrêtés à l'aéroport n'i y'o ta k'o jateminɛ n'i ye kuma lamɛn a bɛ mɔgɔw ja siran kosɛbɛ mais n'i ye a fɔ dɔrɔn dɛmɛɲɔgɔnya b'i ni jamana minnu ni ɲɔgɔn ye n'i ye mercenaire fɔ k'olu tɔgɔ da a bɛ gɛlɛya tɔn dan aw ni ɲɔgɔn cɛ o de la farati bɛ kuma in na kosɛbɛ kuma caman 2012 ta i y'a fɔ o mercenaire ko kuma kun ye k'a fɔ ko Burkinakaw de ye mercenaire bila ka na an kan ka sababu kɛ wagati fana ni Blaise Compaoré tun ye yen ye jamanakuntigi ye fanga dafiri san 2012 ta mɔgɔ min ye tɔgɔ cayara a ko la kosɛbɛ o tun ye Blaise ye ɲinan fana n'i y'a ta ka jate mɔgɔ min tɔgɔ ka ca a kuma la o ye Alassane Dramane Ouattara ye donc ni mɔgɔw minɛna dɔrɔn hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye tɔnjɔn ko kuma ye mercenaire ko kuma ye mais farati bɛ a kuma la kosɛbɛ min kɔni fɔra mercenaires ka ko bɛ kɛ cogo di généralement n'i ye ko ta ka jateminɛ ni mercenaires don dancɛ min bɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ cogoya tun a bɛ gɛlɛya mercenaires ka don aéroport sira fɛ k'u bɛna ka na ŋaniya juguya sincèrement n'i ye ko analyse sabu pankurutigi kɛnɛ ye ko jateminɛlenw ye ko jateminɛlenw don i bɛna ka sɛbɛnfura di i tɛ don pankuru yɛrɛ kɔnɔ n'i ka sɛbɛnfura ma jaabi a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mercenaire ka don avion kɔnɔ pankuru sira fɛ k'a bɛna ka na cun jamana kɔnɔ ko ka o waleya jugu ninnu kɛ o ye kelen ye filanan n'a ma ɲɛ ko dancɛ min bɛ anw ni Côte d'Ivoire yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a caman bɛ yen nɔ minnu ni yɔrɔ gɛrɛntɛlenw tɛ ka so hakɛ ma ka tɛmɛ Sikaso siraw fɛ ani yɔrɔ wɛrɛw i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ se k'u tagama ka don yɛrɛ ni mercenaires bɛ don ni mɔgɔw de minɛna o frontière na n'i ye Côte d'Ivoire kɛlɛcɛw minɛ Sikaso yanfanw ni a ɲɔgɔnnaw fɛ ka tigɛ da u kan u mɔgɔ 47 n'i ko ko mercenaires don mɔgɔ bɛ sɔnni sigi o kuma kan kosɛbɛ ka tɛmɛ pankuru jigin kɛnɛ kan donc mercenaire ko in kuma dɔ la ma farati kan ka kɛ a fɔli la kuma dɔ la ka sababu kɛ a bɛ hali fanga cɛ furancɛ fanga yɛrɛ min ni mɔgɔ minnu b'a fɔ a bɛ k'olu miiri k'olu bɛ ka fanga cɛ furancɛ fanga yɛrɛ dɛmɛ mais kuma dɔ la a b'a ridiculiser ka a ba tɛ don a ka kuma la n bɛ a misaliya d'i ma k'an to denmisɛnnin na o tun bɛ fulakɛ ka misi ko fɔ fulakɛ min tun bɛ kule kuma o kuma ko waraw nana ale ka misi min ni mɔgɔw nana a bɛ yɛlɛ mɔgɔw la k'ale ye o jala ɲɛ mais don min waraw nana sɛbɛ la a kulela ka dɛsɛ maa ma na o ɲɔgɔnna de don ni i tora k'a fɔ kuma o kuma k'a fɔ ko mercenaires donn'i kan don min ni mercenaires donn'i kan maaw tɛ da kuma la donc c'est des choses à éviter minnu ni mɔgɔw kan ka farati a kumaw fɔli la zango farafinna y'an yɛrɛ mercenaire ko in san 1980 wagati mercenaire ko fanga tun ka bon kosɛbɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ coup d'état fɛn fɛn kɛra o wagati ninnu na mercenaire tun b'a jukɔrɔ mais bibi in na diɲɛ sera hakɛ min ma a bɛ gɛlɛya hali ni mɔgɔ ma ɲɛ k'i bɛ mɔgɔ kɛ ka fanga dafiri hali nanzaraw u b'a kɛ aw yɛrɛ ka jamanaden dɔw peut-être que mɔgɔ natabaw ni mɔgɔ wɛrɛw olu utiliser ka di ka fanga dafiriw ni fɛnw kɛ armée yɛrɛ kɔnɔ ka tɛmɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw ta parce que jamanadenw yɛrɛ sɔn hostile olu nasuguyaw n'i ye jamanadenw bila o kɛnɛ nasuguyaw k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de bɔra jamana kɔnɔ ka na cun jamana kɔ kan ka na cun jamana kɔnɔ k'u bɛna dankari
hal famaw la minnu ni jamanadenw t'a fɛ mais jamanadenw tɛ jɛn ni o ye o ye farafinna fan bɛɛ ye i mana mɔgɔ bɔ kɔ kan k'i bɛna dangari fanga la jamana o jamana kɔnɔ a tɛ bɛn jamanadenw ma wa mɔgɔ minnu fana b'o nasuguyaw kɛ bi in na olu yɛrɛ y'o faamu k'a fɔ ko o situation nasuguya ninnu tɛ ɲa kosɛbɛ o de la u ye méthode falen ni fanga dafiri bɛ kɛ bi in na a bɛ kɛ intérieur de la k'a fɔ ko mercenaires de bɛ bɔ kɔ kan a bɛ bali ne la kosɛbɛ. ayiwa Isa Kaba Sidibe ni dun y'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ kunnafoni minnu fɔra kununko ani bi ayiwa i b'a ye k'a fɔ majigɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna kuma gɛlɛnw na nin n'a ɲɔgɔnna kunnafoni gɛlɛnw na yalima kunnafoni bɛ se ka poyi cogo di ka cari fa bɛɛ fɛ an dun y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ ninnu n'o bɛ internet ko fɔ ayiwa hali n'a sɔrɔ bɛɛ tɛ tɔn kelen kɔnɔ ayiwa tɔnba dɔw kɔnɔ sigi mɛ min ma a ko koli k'a lajɛ o kumana kunnafoni mana bɔ fa fɛ bɛɛ bi sɔn a ma nka n'a kunnafoni k'a ta tɛ k'a cari ten mɔgɔw hakili ka wuli ka sɔrɔ k'a ɲɛɲini yalima o fana tɛ gɛlɛya ye an ka internet ko in na wa. siga foyi tɛ a la e yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ i bɛ chinois ta misaliya la yan nɔ ko olu bɛ se k'u ka ko bɛɛ bɛrɛbɛn anw kɔni ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se k'an ka ko bɛrɛbɛn misaliya la kunun ta in kɛra cogo min n'i y'a ta ka jateminɛ maa minnu ye a bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko ninnu ye tɔnjɔnw de ye k'u bilala ka na olu mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka se ka répertorier hali ni u ma minɛ mais ka kangari gɛlɛn da u ɲɛna. i ye kunnafoni bɔ min i y'a sɔrɔ cogo di munna i ye nin fɔ mais anw ka jamana kɔnɔ o tɛ kɛ kun jumɛn na i b'a sɔrɔ pour la plupart des cas mɔgɔw de don minnu b'u yɛrɛ jate i b'a fɔ k'olu ye jamana marabagaw dɛmɛbagaw ye jamana marabagaw yɛrɛ fana fɛ k'u ye u dɛmɛbagaw ye mais tuma dɔw la olu mɔgɔ ninnu filɛ nin ye u ɲɔgɔnna fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔna la u ka jugu fanga cɛ furancɛ fanga ma ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ayiwa u ka jugu fanga cɛ furancɛ fanga ma ka se fo sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma fɔlɔ ye mun ye u bɛ fanga cɛ furancɛ fanga marabagaw kɛ nkalontigɛlaw ye parce que u ye kuma in fɔ hali a ma tɛmɛ heure 2 k'a nkalontigiyara mɔgɔw conscience la fanga cɛ furancɛ fanga mɔgɔw de b'u bila a la o ye kelen ye filanan ye min ye u bɛ olu bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya yɛrɛ wara jamana kɔnɔ ka lakanabaliya wara cogo di parce que n'i ye nin ta k'a jateminɛ tantɔ don wɛrɛ ni nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra aéroport la hali aéroport finitigi minnu bɛ olu t'a don u sɛbɛ la parce que a ko tɛ ta ba la n'i y'o ta k'o jateminɛ sabanan ye min ye anw minnu ye kunnafonidilaw ye mɔgɔ minnu bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛ k'a di u bɛ olu ka baara lanɔgɔ u bɛ kunnafonidilaw ka baara lanɔgɔ parce que kunun pour que ka se ka kunnafoni di sariya yɛrɛ ye min fɔ n'i ye kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ i k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka tila ka segin k'a sɛgɛsɛgɛ yanni k'a publier mais n'i ye nin kunnafoni ta ka jate hali a ma heure 2 bɔ ça veut dire que mɔgɔ minnu y'a bila olu m'a sɛgɛsɛgɛ parce que a nkalontigiyara hali a ma heure 2 kɛ boli la a kunnafoni ma hali heure 2 kɛ sabu ɲɛ mana fɛn min ye n'i k'i bɛ hakilina dɔ di o ma ten a bɛ se k'i bɛ fili i bɛ fili parce que olu teliyara dɔrɔn ka sinɛ ka sɛbɛnni janbaw kɛ ko mercenaire maa 40 damadɔninw minɛna ko marifa jugu b'u bolo k'u tun bɛna fanga dafiri u y'o fɔ ka d'a kan a caman bɛ yen nɔ halisa a capture bɛ yen olu caman bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ a caman bɛ yen minnu y'u teliya k'a tigɛ ka b'u ka page kan mais bi in na kow bɛ cogo min mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ka capture kɛ donc il faut vraiment éviter ces choses ni kunnafoni dira i k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ yani i k'a bila o ka ɲi i yɛrɛ ma o ka ɲi i ka baara ma nka Isa Kaba Sidibe jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ni ko dɔw kɛra kuma dɔw u bɛ bɔ ka communiquéw kɛ walima ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ nin ko in de tun bɛ a kɛra nin kɛcogo in na an bɛ nin cogo in de la sisan yalima bɔ kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunun ko ni bi cɛ wa a dɔw ka sɛbɛnni na olu tun y'a sɛbɛntiya yɛrɛ k'a fɔ ko sɔɔni ko jamana ɲɛmaaw ka communiqué officiel dɔ makɔnɔlen o bɔlɔlɔkan mɔgɔ ninnu dɔw ka message senfɛ a dugumala la o y'a fɔ k'a fɔ ko communiqué makɔnɔlen don o bɛ mɔgɔ siga n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye kunnafoni ninnu kunfɔlɔw bila n'u ni jamana marabaga dɔw tun tɛ jɛ la n'o y'a sɔrɔ hali kunnafoni kunfɔlɔ minnu dira n'o y'a sɔrɔ jamana marabaga dɔw de tun y'a di u ma ka sababu kɛ bi in na an ka tiɲɛ fɔ olu bɛ yen nɔ jamana marabagaw fana ni ka mɔgɔw bɛ yen nɔ information officielle u b'a glisser minnu ma k'a lajɛ ni a bɛ effet kɛ ou bien n'a tɛ effet kɛ n'u y'a ye k'a fɔ ko a ma ba di u b'u bolo sen kɔ ne hakili la min kɛra kunun n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw de tun y'a di kɔfɛ ils se sont rendus compte k'a fɔ ko vraiment nin ko in nin tɛna passer ten kosɛbɛ communiqué ma kɛ bilen hali journal télévisé yɛrɛ la mɔgɔ caman kun sigilen don ka makɔnɔli kɛ ko mercenaire ko kuma in bɛ fɔ yen nɔ hakili la a ma fɔ o la
be ko in ban o cogoya la ten tɔ mais ka sɔrɔ u caman ka kunnafoni na o tun y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛna kuma dɔ fɔ a fo sisan jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma fɛn fɔ ni mercenaire ko kuma in kan ni mɔgɔ caman ko mercenaire tɛ ko MINUSMA ka cɛdenw don nka a kɛra MINUSMA ka cɛden nasuguya ye an fana y'o fɔ ka da kuma in kan an ni Azizi ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana y'a fɔ MINUSMA tɛ voyage week-end senfɛ o fana fɔra fo an k'o fɔ ka da kunnafoni kan ka fara o kan dimanche donya de kun don MINUSMA ka bɛna pankuru minnu na ka kɔrɔ minnu ma na o pankuru na ka sɔrɔ gɛlɛya dun bɛ MINUSMA ka mandat renouvelé ko la donc faamuyalibaw ma sɔrɔ olu la nka jamana ɲɛmɔgɔw ka baaraw don nin suguya ka ɲi gundo la walasa a ka sɛgɛsɛgɛ basigi kɔnɔ k'a dɔn o de ka fisa nin suguya la ko dɔ kɔni bɛ a la nka min kun fɔlɔ min fɔra n'o ye mercenaire ko kuma ye o kɛra sababu ye ka kunnafoni yɛrɛ bɛɛ lanɔgɔ ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kunnafoni dɔ bɛ ko in jukɔrɔ min kan ka dɔn mais ni ko bisibasala ta k'a latiɲɛ k'a lanɔgɔ nin cogoya la tantɔ aw mago bɛ kunnafoni min na k'a dɔn o la mun kama MINUSMA MINUSMA ka cɛden dɔw na dimanche donya fɛ parce que u na dimanche donya fɛ munnaw ye pankuru falen munna o munnaw ni olu sɛgɛsɛgɛli ma kɛ basigi kɔnɔ fo ka nin tibitaba ninnu kɛ mercenaires de minɛna ka kunnafoni kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ŋaniya minnu ni fɛn minnu tun bɛ yen tɛgɛ bɛ sigi kɔ u bɛ kow dala dilan donc an yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye kuma dɔ la ka an kan ka kunnafoni min sɔrɔ an sigilen nana masumalen an yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'o tiɲɛ ala ni an ka bɔlɔlɔ kan mɔgɔ minnu ni olu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ k'u ye fangacɛ furancɛ fanga dɛmɛbagaw ye kosɛbɛ kuma dɔw la u bɛ baara gɛlɛya kosɛbɛ mɔgɔ minnu n'olu bɛ fɛ ka baara kɛ lakika kɔnɔna la walasa jamana ka bɔ ni lahalaya kɔnɔna la u b'olu ka baara gɛlɛya kojugu. Ayiwa Isa Kaba Sidibe an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an kɔni fɛ renouveler an bɛ baara kɛ ni lakika ye sabu ka d'a kan an bɛ wuli ka taa ɲɛɲini siga t'a la walima n'an yɛrɛ tɛ yen n'an baarakɛɲɔgɔn min tun bɛ a kɛnɛ kan an b'o wele o k'a d'an ma. Ayiwa renouvelement tɛ bi nin bɛ o fori ayiwa i yɛrɛ ka kumakuncɛ kumaw la. Kumakuncɛ kumaw la an bɛ foli di kanubagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Tumani Dunbiya Yanfoyilakaw fɛ yen nɔ a bɛ labɛnni la nin wagati la Aba n'a ka denbaya bɛ Segukaw fɛ yen nɔ Bajɛ ani denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen k'u sanbɛ sanbɛ an bɛ foli di cɛkɔrɔba Yata Sayima k'a sanbɛ sanbɛ Ala ka san caman yira an na. Yakuba min ye Yakuba Sise yan fɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ a fana bɛ lamɛnni la nin wagati la Yakuba Sise a fana ni k'a sanbɛ sanbɛ a tun bɛ Bamakɔ y'a bolibagatɔ taara avion da Tɔnbɔkutukaw fɛ an b'a fɔ Aluwali Sise n ka cɛkɔrɔba don a fana ni k'a sanbɛ sanbɛ an bɛ Acɛli fo Segu Sekura dɔgɔtɔrɔso la an bɛ a fɔ k'a sanbɛ sanbɛ ale ni sage-femme bɛɛ lajɛlen yen nɔ an b'u fo ka Buya Keyita fo Segu mairie kɔnɔ ka Segu maire ba fo Segu kɔnɔna la k'u sanbɛ sanbɛ Kani Konate école Mamadu Konate ale ye Orange baarakɛla ye yen nɔ an bɛ a fɔ k'a sanbɛ sanbɛ ka foli di Abib Talma Talilakaw ka denbaya kɔnɔna la fo Ɲoro di Sahel an bɛ karamɔgɔba yɛrɛ fo k'u sanbɛ sanbɛ k'Ala k'an ka san caya Ɲorokaw fɛ yen nɔ Umar Traoré ka bɔ Joliba TV la an kanubagaba don an baarakɛɲɔgɔn don an dɔgɔnin sɛbɛ don an bɛ foli d'a ma Tanti Rokia Tonton Ɲang an b'a f'u bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ sanbɛ sanbɛ Antoine an bɛ Malika minnu ni olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen nɔ an bɛ sanbɛ sanbɛ f'u bɛɛ lajɛlen Guinée équatoriale Malika minnu bɛ k'u sanbɛ sanbɛ Malika mana kɛ fan o fan k'u bɛɛ sanbɛ sanbɛ. Ayiwa Isa k'i yɛrɛ fo min ye fana arajo 100 caman fana bɛ minnu bɛ sɔgɔ an na k'an ka baara ta k'a mɔnɔbɔ o arajo fɛn bɛ an bɛ sanbɛ sanbɛ foli k'u ye ayiwa k'a fɔ ko hali bi an tɛgɛ ka to ɲɔgɔn bolo kunnafoni i ka dɔn lajɔ de b'olu dɔn a y'o dɔn kosɛbɛ ani fana tun b'o ta olu b'a fɔ hali u tɛ sɛbɛn lajɛ an ka foli bɛ arajo bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ye ko Ala ka san caman jira an na hali bi baara ɲɔgɔnya k'a sinsin ka taa fɛ hali bi o b'a to an bɛ taa Bafulabe fɛ yen Yakuba Sangare bɛ multi service la ayiwa Isa an kanubaa ba don an ka foli b'a ye k'a sanbɛ sanbɛ ayiwa an bɛ sɔrɔ ka na Kulukɔrɔ min ye directeur d'académie d'enseignement Muktar Ould Umera ayiwa a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Isa olu bɛ wulikajɔ la a taara k'o ma ko homme de terrain ka wuli ka don i ka dɔn lɔgɔlisow bɛɛ la marabolo bɛɛ kɔnɔ ka taa kalanko jateminɛ an bɛ Muktar Ould Umera fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛ Usman Laji Bamba k'a sanbɛ sanbɛ Bamba an b'a fɔ dantɛ foli min na a fana bɛ académie la yen nɔ an ka foli b'u bɛɛ an ka musokɔrɔba Badam Sisoko Banagabugu la an b'a fɔ ayiwa an terikɛ maître Demba Traoré Musa Seye Jalo Seye Jalo mɔgɔ tɛ jamukan in lajɛ ka Musa Seye Jalo diskret kuma o kuma n'i y'a tɔgɔ fɔ Dibi ale kɔni fana dibila baara de ka d'a ye ka bi selidonya in na Musa an b'a fɔ k'i sanbɛ sanbɛ an b'o fɔ a ye fidèle parmi les fidèles Musa Seye Jalo an b'a fɔ dantɛ foli min na o kɔfɛ
an yɛrɛ bamuso fana bɛ Kucala Maram Jawara Bindu Kuluba an bɛ foli kɛ a la ayiwa ani fɛn fɛn ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dugu caman fana bɛ yen minnu bɛ messages ci an ma ayiwa an bɛ taa fɔ Kayi mara la Koɲakarikaw b'o la Usubu Janjakaw b'o la Bugutɛntɛkaw b'o la ayiwa Kayi mara la n'an bɔra yen an bɛ taa Segu mara la min ye ayiwa Sakebugukaw ye ka se Suanɲɛbugukaw ma Zɔgɔfina Korobugu Ngɛrɛfɛbugu Korobugu tɔgɔ Kugu o ko bɛɛ b'a la ani bɛɛ ba n'o bɔra an bɛ taa bila mara la Bilakaw fɛ ka Bilakaw fo min ye i k'a dɔn Faninkaw an bɛ foli k'u la Sobasokaw k'u fo Yangaso Jaramana ani Yangaso an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Isa Kaba Sidibe nin bɛ dansigi bi renouveau matin na n y'a fɔ cogo min na ne kɔni bɛ e ni fana Tumu ta ka lɔgɔli de la tile fila in na nka e y'anw ka karamɔgɔ ye nka karamɔgɔ fɔ fana ko ma ni fɔ fana ma ayiwa i bɛna ta kalandenw ka dabada ma dɛ ayiwa an bɛ Tumu ta yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ la a tun bɛ taamana ayiwa ka dugawu kɛ a ye Ala k'a ɲuman don an fɛ yan i ka dɔn renouveau matin an ma an sen da a nɔfɛ dɔɔni yani ko bɛɛ lajɛlen kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniw ma bɔ ka caya kosɛbɛ nka an y'o de fɔ an tɛ mɔɔ to ɲɛnafin na Isa Kaba Sidibe an bɛ na don o don n'an ye min sɔrɔ an b'o de limanaw ma siga t'a la renouveau matin waasa ka se ka kɛ fɛn min Awa Tafili Ture ale bolo tun bɛ nɛgɛw la ka se Batɔma Karema ka taa tɛmɛ Bubakari Jara fɛ an ka ma ko Bada ayiwa ɲɛmaayaso ye wulikajɔ caman fana kɛ min b'a to anw bɛ se ka sɛbɛnw sɔrɔ cogo min na ka kunnafoni ɲuman di aw ma n'anw wulila sisan min ye e ma fi famɛ ninnu na wɔ ayiwa ale bɛna sigi dugu kunkanko ye min ye bi i ka dɔn a n'o lase aw ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an bɛ ye nin kɛnɛ kelen kan renouveau matin wɛrɛ ni ka tɛmɛ ni o ye bɛɛ kelen kelen k'i wasa don i yɛrɛ la diɲɛ fa bɛɛ ko ye don o don ye ko ye se ma kɛ maa don min o n'a fɔ nin mun ye bi ta ye a k'an bɛɛ sini